kunnafoniw sɔrɔ yɔrɔ tɛ kelen ne bɛ tilen ka min fɔ kelen de don fala ye kunnafonidila e t'a dilan koyi i dalen no minnu na olu de b'a d'i ma nka i yɛrɛ b'i ka baara kɛcogo fara a kan ka sɛgɛsɛgɛli dɔw don a la k'a lajɛ yaasa a bɛ se ka fɔ cogo min na fɔlɔ o ye b'a la ani k'a dɔn fana n'o y'a sɔrɔ min y'a d'e ma ani fan dɔ min fana b'a la a ko bɛ cogo di fala ye su in na Faransi lieutenant min minɛna ko in senfɛ fala ye a tɔgɔ de ye ko Yann Christian Bernard Vézilier a minɛna fangandaraki la fangandaraki min n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ Bernard Vézilier Faransika don officier don mécanicien don armée de l'air kɔnɔna na a yɛrɛ y'a ka wolomasiri taba baaraw daminɛ san 1989 a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ o ye sous-lieutenant ye san 2001 lieutenant san 2003 capitaine san 2009 commandant san 2015 lieutenant colonel san 2016 min ye u ye jala fana d'a ma lakodɔn jaba a bɛ fɔ ma sa ko chevalier de l'ordre national du mérite san 27 a y'o de kɛ baara la fala ye Faransi a ka wolomasiri tabaw ka gun kan wa ni waati in na service de renseignement maaw olu ka maa mafalen don fangandaraki min kɛra Mali kɔnɔ yan n'a tun kan ka kɛ ka ɲɛsin calatigɛ jɛkulu ma n'an b'a fɔ olu ma ko institution k'olu filenkolonci k'o dakolonci fala ye an ye kibaruya dɔw sɔrɔ cogo min o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali service de renseignement olu ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka nin balakacu min tun kan ka kɛ k'o bali sabula a yirala k'a fɔ ko min ye wolomasiri taba dɔw tun bɛ a la duguden tɔn dɔw tun bɛ a la maa mafalen min yɛrɛ ye nin ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a kɔkɔrɔ don k'a kɛ fala ye o ye Faransi service de renseignement ɲɛma baarakɛla dɔ ye ko waleya jumɛn de kɛra Faransi maa kofɔlen min filɛ nin ye n'o ye nin colonel ye fala ye ale bilala ka na Faransikaw ka DGC fɛ nka birifini min dalen don a kan o ye jamanaw cɛ siran ɲɛnabɔ baara ye o de la Faransika lasigidenso min b'an fɛ yan o kɔnɔna na a ka baara n'a jɔyɔrɔ ye min ye o ye deuxième conseil ye Faransi lasigiden na Mali kɔnɔna na nka nakun yɛrɛ tun ye min ye kibaruyaw minnu sɔrɔla a n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko a kun nakun tɛ o conseil baara in ye ko ye fala ye a kun nakun ye Mali fanga bɛ se ka cun cogo min balakacun o bɛ se ka kɛ a la cogo min calatigɛ jɛkulu k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu halaki nka ale tun tɛ min kalama kabi a don Mali dugukolo k'a fɔ ka na se nin waati ma fala ye ale nɔ minɛlen don a sɛgɛsɛgɛlen don a ka taa ni ka segu bɛɛ lajɛlen jateminɛlen don service de renseignement maaw ani maa minnu b'o baara ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ waati laban in na maa kofɔlen a y'i den ka politikimaa dɔw k'olu bisimila min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu dɔw ye a n'olu kumana a yɛrɛ kun kɛlen don ka labɛn kɛ sa fala ye don nataw la Bamakɔ gɛrɛnw a kun bɛna don olu kɔnɔna na ka taa lajɛ gɛrɛn kɔnɔna baaraw olu bɛ cogo di yaasa k'a dɔn k'a fɔ furancɛla fanga yɛrɛ a bɛ maliyɛnw bolo da jumɛn na yanni a ka baara yɛrɛ nakun ye min ye n'o ye fangajaso in ye k'o sɔrɔ a kun jigi dalen don fana sɔrɔdasiw kan sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni dɔw gɛnnen don ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na ani sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔw nka fala ye ale ɲinɛna fɛn kelen pe dɔrɔn de kɔ o ye k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana fana ɲɛmaaw y'a fɔ siɲɛ caman k'a bɔra batɛmɛsira la koyi service de renseignement maaw u ye ale so dɛndɛn k'a lakɔlɔsi a ka taa ni ka segu k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ suko ni dugujɛ cɛ fala ye o de la sa a yira k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye sɔminkɛlen ale la Faransikaw ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'o sɛbɛn fili bɔlɔlɔ sira fɛ sa ni o ye groupe WhatsApp ye k'a yira fɔlɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Nɛma Sagara ye ko ale minɛna o sɛbɛn bɔlen n'o sera groupe WhatsApp ni jɛkulu caman sanfɛ fala ye o de nana kɛ sa to bina nugula ye Faransi kunnafonidilaw bolo u bɛɛ lajɛlen wulila sa ka don ko in na ka kuma caman fɔ majamuniw bɛ a la fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa Mali wolomasiri taba bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ cogo min u bɛ se ka mangoya sɔrɔ cogo min maa minnu bɛ yen ni tɛgɛ dara olu ka kɔn ka olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ k'a fɔ karisa ni karisa olu minɛna u ka surun karisa la karisa fana ni karisa olu fana bɛ bolo la u ka surun nin na nin ye nin ka maa ye
ni ye nin ka maa ye k'o kunnafoni di k'o gwan Faransi kunnafonidilaw u y'u ta ni ka segin ni ka fala ye k'a kɛ dɔn ni tɛgɛrɛ ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ fo k'an ka maa dɔw jatigɛ nka waati min na olu bɛ k'o fɔ fala ye o y'a sɔrɔ u kɔnna k'a fɔ ko Abasi ko ale minɛna k'a sɔrɔ Abasi an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ ale minɛna utukalo tile 10 min ye Nɛma Sagara ye o minɛna utukalo tile 7 danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen y'o faamu nka wulikajɔ min tun bɛ Yan bolo o de tun ye sa ni bɛɛ lajɛlen jɛrɛ jɛkulu dɛmɛbaa minnu tun bɛ a la Mali kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ n'olu tun b'a nɔfɛ fasoden minnu bɛ n'olu bɛnna kan fala ye ko in ka gɛlɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a taara sira fɛ a sira ka gɛlɛ dɛ sɛgɛsɛgɛli ani ko ɲɛɲinini o de bɛna to nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna se ka ɲɛdɔn maa minnu bɛ bolola bi olu dɔrɔn tɛ ko in taara yɔrɔ jan sabula laɲini yɛrɛ ba tun ye min ye Mali bɛ segin Faransi tɛgɛ kɔnɔ cogo min na k'o ko lateliya fanga dafere in laɲiniba tun ye o de ye an ye nin ɲininkali ninnu ni nin sɛgɛsɛgɛli ninnu minnu kɛ fala ye n'i ye jateminɛ kɛ ko caman kɛra nin tile laban in na n'i y'u sanga ɲɔgɔn ma k'u sigi cogo lajɛ ɲɔgɔn na i bɛ faamuyali kɛ ko caman na nka waleya min don an k'a fɔ fana a bɛ kiiri tigilamaw bolo olu fana bɛ k'u ka baaraw kɛ a la a sɛgɛsɛgɛliw ma ban o bɛ sen na hali bi fala an bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye u ka wuli ka baara kɛ an bɛ min f'u ye u ka wuli k'u cɛsiri an bɛ min f'u ye u nana daminɛ cogo min u k'a ta o nɔkɔrɔ la maliden ɲuman ma ban koyi u k'u ɲini ka danamaw ɲɛnamaw ɲini minnu ta ye fasoko ye k'u bila baara la maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara min ɲɛdɔn u kana kuntilenna filɛ u kana mankan kuma filɛ u ka jamanaden ɲɛnamaw ɲini u n'olu ka baara kɛ bi in na min bɛ sen na fala a ka gɛlɛ fo ka taa fɔ a ka gɛlɛ sabula ni ko min man ka kɛ min ka jugu maanifinya la o ye danaya kana caw ni ɲɔgɔn cɛ de ye ni danaya tiɲɛna ko caman bɛ gɛlɛya fala an kana kɛlɛ o de ka fisa n'an kɛlɛla ka ja ye donc su in na an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan halisa u ka dɔ fara basigi kan halisa u ka jamanadenw ka hakɛw ɲini ka ɲini u bɛ se ka lasɔrɔ cogo min fala ye fɛn dɔ fana bɛ yen an b'o fɔ su in na jamana ɲɛmaaw a bɛ ka wariw sara tiɲɛ don jagokɛla caman bɛ yen u bɛ ka wari sara olu ye fala ye nka wari min bɛ se fasodenw ma olu tɛ ka sara dɛ bɔn minnu bɛ yen n'olu ye 10 millions ni 5 millions ni fɛnw ye olu tɛ ka sara dɛ belebeleba minnu bɛ ka sara olu wari tɛ to yan dɛ a wari bɛɛ bɛ ta ka taa jamana kɔ kan o de la bɛɛ lajɛlen bɛ kule la ko sɛgɛn bɛ yen bi sɛgɛn bɛ yen sabula fala ye ka bɔn a ka sɛgi a ka manda n'o ye 5 millions o tɛ ka sara fala ye miliyari tigi ta bɛ ka sara a ye o la fantanw bɛ mun sɔrɔ n'o bɛ to an cɛla fala ye o de ka ka wari a gɛlɛya an ye min bɛ wari baarakɛlaw da u ko wari min bɛ to yan o de ka dɔgɔ bi sabula jagokɛlaw ni jagokɛla ba fɛn fɛn ka wari bɛ ka sara olu ye miliyari ko kumaw de ye o ye waribaw de ye olu tɛ jigin duguma wari min bɛ jigin duguma k'u k'u hakili to fana sarali la fala ye n'a y'a sɔrɔ maa minnu ka manda 1 miliyɔn taw bɛ yen u k'olu fana sarali daminɛ a 2 tigiw n'a 10 tigiw n'a 20 tigiw olu de taa ni bɛ jigin ka na duguma fantanw b'o de sɔrɔ u bɛ baara kɛ n'o de sɔrɔ bɛ yigura n'o de nka min ye belebeleba ninnu ye u fana bɛ taa juru sara de la kabi covid daminɛna juru b'u la an b'a fɔ u ka n'u ta sara dɛ fala ye nka k'u kɛ hakili to fitininw fana na parce que kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi n'i taara yɔrɔ yɔrɔ ko wari tɛ yen i m'a ye sisan an t'a fɔ ko wari kolon ayi an kɛra Gana ni Laginɛ ɲɔgɔnna ye o maa si t'a fɔ maa ma tuguni k'i ka wari man ɲi parce que bɛɛ b'a dɔn min bɛ sen na sisan ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye an don